révélation pele baw de be bi vidéo a konna la mena do fo histoire la Mali ni Algérie indépendance mena se fo yen ka ko chama nya fo ye Mali minga Algérie balmo a sega la kale quoi donc amena anga titre la est-ce qu'il y a famu anga titre folo amena o la iba ye ka fo armée progrès pele pas de ke ani Algérie frontière la terrorisme kun ka kojugu ba mi labɛn an kama Mali ni Algérie frontière la kunu an ka drone he jahanama jigiw kan kunu an ka kɔnɔw u ye fɛn yira terroristes la u y'a dɔn k'u n'an tɛ fila ye n balimaw u y'a dɔn k'u n'an tɛ fila ye diplomatie c'est le rapport de force ni kuma ma min ɲa a bɛ marifa yira ɲɔgɔn na est-ce qu'il y'a faamu donc kunu baara belebeleba kɛra Teza Waten an bɛna an da don o la an bɛna an da don tuguni est-ce qu'il y'a faamu armée ye communiqué min kɛ o hukumu kɔnɔna la an b'an da don o communiqué la ka o kalan a ka bɔ a kalama o tɛmɛlen kɔ tuguni an bɛna an da don incident diplomatique min bɛ Mali ni Algérie cɛ kabini n ka kodɔn ni ɲɔgɔn ma deli ka kɛ a ma deli ka kalaya ni kalaya cogo la n balimaw an ye cɛw sɔrɔ an ka autorités an ye cɛw sɔrɔ i b'a ye terroristes u kɛlen ka bisimila yɔrɔ sɔrɔ Algérie territoire kan Mali ye Algérie wele k'a yira la k'u ye baara min kɛ nin baara ma ɲɛ i b'a dɔn ko Algérie sigilen de bɛ k'an kɔnɔ an y'u ka ambassadeur wele dɔrɔn automatiquement u fana y'an ka ambassadeur wele est-ce qu'il y'a faamu anw ma kuma jugu fɔ an ko Algérie i bɛ ka baara min kɛ nin tɛ baara kɛta nin tɛ ko bɛnta ye o fana y'u ka ambassadeur wele an bɛna ale ka développer u y'u ka ambassadeur wele an kɔni an t'a dɔn u ye kuma min fɔ disons o fana y'an ka ambassadeur wele Algérie an t'a dɔn u ye kuma min fɔ u ni ɲɔgɔn cɛla la ye donc an sigila an bɛ bɔ min kalama ko ma se yɔrɔ min na Algérie k'u y'u ka ambassadeur min bɛ Mali la k'a wele yɛrɛ k'a k'a ka minɛn cɛ ka na sisan k'u mago b'a la a ma fɔ k'a gɛnna an bɛna ka nin bɛɛ expliquer aw ye notion de don minnu kan ka expliquer droit notion de don o yɔrɔ fɛnɛ la Assimi dusu bɔra Assimi ko job ma i fɛnɛ ka Mali ka ambassadeur wele a nɔgɔnin na Mali ka ambassadeur wulila o yɔrɔ bɛɛ est-ce que san t'a sɔrɔ avec effet immédiat il me semble me ka kuma waati min na a b'i ko ambassadeur selen bɛ Mali la balimaw les choses commencent à être compliquées entre le Mali et l'Algérie mais siran tɛ yen balimaw an ni Russie bɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛna tila k'an da don o la o tɛmɛlen bɛɛ b'a dɔn Algérie bɛ fɛ ka AES ko de ban ani Faransi Algérie ni Faransi de faralen bɛ ɲɔgɔn kan an bɛna an da se o fana ma u ni Faransi de faralen bɛ ɲɔgɔn kan nin wagati in kɔnɔna la an bɛna an da se a fana ma balimaw Burkina ye Faransi ka u ye Faransi ka espion dɔw minɛ minnu kun nalen bɛ Abdraman a tɔgɔ général Abdraman Tiani ani Ibrahima Traoré ko ka olu éliminer ni espion ninnu nalen bɛ o de kama Burkina ye tɛgɛ da u kan balimaw a b'a ye k'a fɔ janfa de fanga bɛ ka bonya kojugu an kan bi an bɛ wagati min na o de la il faut qu'on reste derrière nos autorités de la transition Niger Faransi kasira Faransi bɛ kasi la Niger parce que u bɛ kasi la cogo jumɛn na i b'a ye k'a fɔ Niger n'i y'a ta k'a lajɛ u ka le dernier soldat français o bɔra Niger u dimi kojugu k'u y'u ka ambassade fermée donc an ɲɛ bɛ ko bɛ ka accélérer u bɛ ka ko accélérer ka pression kɛ AES jamana kan mais u tɛ se donc a y'a partager an bɛna ninnu de développer sisan a balimakɛ ni aw denkɛ fɛ Amara Sila jury chercheur je veux le maximum de partage autant kɔnɔ k'an ka partenaires fo a ye partage kɛ ne fana ma min fɛn ɲini aw fɛ k'a partager pour que baara bɛ nɔgɔya ne bolo k'an ka partenaires fo thé Ashura le meilleur thé au Mali a y'a min arôme min b'a la goût min b'a la vraiment c'est incroyable bɛɛ ka thé Ashura consommer a ka ɲi hadamadenw hakili ma o tɛmɛlen kɔ an bɛ Cheikh Cherif Tiami Aidara fo kabako fura tigi ala ye Cherif kɛ sɔn kabako fura la fura minnu n'a ka ɲi bana baden ma tension diabète furudimi yɛrɛdimi kɔdimi Cherif kɛ ka numéro ye 75 64 10 10 75 64 10 10 ani Tiami ni fura ɲɛnama dɔ nana fura min n'a bɛ ka kabako kɛ n'a ka ɲi hadamadenw ɲɛ ma balimaw an b'a ye ni bi yɛrɛ tɛ parce que a kɛra n na habitude ye
don chama ni watina kabiri ne nye kwa fura la wallahi nga verdo adogara balmo afura kay aramadu nyeksema mɔgɔ minnu n'o ka sɔrɔ ɲɛ tɛ yeli ba kɛ ou bien ɲɛ bɛ yeli fitinin kɛ ou bien ɲɛji de bɛ to ka bɔ a la ou bien bugu de dalen bi ɲɛ kan n balimaw ni ye fura in ni ɲɛ kora la wallahi i bɛ commencer ka yeli kɛ a bɛ vision améliorer a ma fɔ k'a bɛ mɔgɔ ɲɛ yɛlɛ dɛ mais n'o ka sɔrɔ i ka yeta ka dɔgɔ n'i y'a kɔ a la i ka yeta a bɛ améliorer donc balimaw ni mɔgɔ minnu mago bɛ fura in na i bɛ weleli kɛ 75 64 10 10 cɛ min yɛrɛ bɛ na maliyɛn 1000 ta k'u ɲɛ furakɛ fi sabirila ye nin fura in na o tɛmɛlen fura wɛrɛ b'a bolo min ye senkuruba dimi ye balimaw dimi qualité o qualité est ce que y'a faamu cɛ min n'i y'a maga a yɔrɔ la miniti 5 a douleur o bɛ taa est ce que y'a faamu o ye fura dɔ ye o fura in bɛ a bolo a bɛ ka o fɛnɛ feere est ce que y'a faamu senkuruba dimi kɔdimi douleur o douleur n'a b'i farikolo la wallahi n balimaw n'i y'a kala a dimi bɛ taa ne yɛrɛ y'a essayer y'a di n ka musokɔrɔba ma vraiment an y'a jɔda ye donc ni mago b'a la i bɛ weleli kɛ 75 64 10 10 o tɛmɛnen kan an ka kutubu n'an ka waliw fo Seku Lasana Kanɛ belebele a bɛ se ko a tɛ taa a tɛ mɔgɔ ci ko n'a gɛlɛyara Maliko la wallahi wuli bɛ kɛ k'a sɛgɛrɛ an bɛ Seku fo a bɛ ka duwawu min kɛ Mali ye nin wagati in na wallahi an b'a fɔ Ala ka mɔɲumanw u ma ban k'a denkɛ fo Seku fitinin a ka foli belebele bɛ a ka Seku Sogore fo ka Mugadamu Kamara k'a fo est-ce que y'a faamu ka Jakar ni Madu u bɛɛ ka foli o bɛ nin yɔrɔ la ka Sheikh Sala fo Kanjalo ale de fa ye Segu Dawuda Kanjalo fo yan fo Tubakura morikɛ ka kuma man ca ni mɔgɔ minnu mago b'a la an b'a ka numéro d'u ma inbox la donc balimaw sans plus tarder an bɛna don an ka sujet kɔnɔ an b'a daminɛ Mali armée ye opération aérienne dɔ daminɛ Mali ni Algérie frontière là min ɲɔgɔn ma deli ka kɛ la plus grande opération aérienne de l'histoire Mali ani Algérie frontière là min ma deli ka kɛ n balimaw armée ye o de daminɛ kunu Mali ni Algérie frontière la Tezawaten a b'a dɔn Tezawaten 2 bɛ yen dɔ bɛ Mali la dɔ bɛ Algérie Tezawaten min bɛ Mali la an balimaw kunu a sanfɛla ka kalan dɛ a sanfɛla ka kalan jahanama o de tun bɛ ka bɔ Tezawaten sanfɛla la ka jigin terrorisiw kan jan balimaw terrorisiw ni Algérie tun bɛ ka janfa belebeleba de labɛn Mali c'est à dire Mali sarasiw kama nin wagati laban in na n bɛna secret de fɔ aw ye aw m'a ye Algérie ye communiqué kɛ k'a fɔ k'a bɛ MINUSMA félicité ko wa k'an ka segin accord d'Alger ma a b'a dɔn ko Algérie tun bɛ menace sugu dɔ de la n'a ma segin accord d'Alger ma Algérie tun bɛ fɛ k'a fɔ n'a ma segin ka na accord la nɔgɔya la a bɛ segin ka na accord la goya la n'a ma segin ka na nɔgɔya la accord la a bɛ segin ka na accord la goya la ja Algérie terrorisiw bɛ a ka jamana kan a bɛ ka renseignement d'u ma a bɛ ka kɛlɛkɛminɛn d'u ma a bɛ ka munition d'u ma a y'u entraîner k'u équiper Tezawaten k'u kana Mali armée attaquer ja o de la Algérie bɛ ka bɔ sisan c'est à dire k'a fɔ an ka na accord d'Alger la an ka sigi ka fɔ kɛ kɛlɛ in tɛ se ka ban ni sigi ka fɔ tɛ ja a ka fɛɛrɛ b'a kɔnɔ o kun de n'an ma sigi ka fɔ kɛ nɔgɔya la mɔgɔ minnu bɛ yen n'u ye dimi don an na n'u ye an attaquer an bɛ sɔrɔ ka sigi ka fɔ kɛ est ce que y'a faamu an bɛ sɔrɔ ka na sigi ka fɔ kɛ Algérie fɛ an bɛna taa Algérie deli k'an ka sigi ka fɔ kɛ donc n'an ma sigi ka fɔ kɛ a diya la an b'a k'a goya la parce que terrorisiw labɛnnen bɛ prêt à nous attaquer donc o de senfɛ an ka patrouille n'an ka surveillance aérienne balima o de taara repérer est ce que y'a faamu à peu près plus de 200 pick-up u dogolen bɛ yirituw la est ce que y'a faamu Mali ni Algérie frontière la Algérie b'a information bɛɛ kalama a ma sɔn ka fɛn fɔ Mali ye ja Algérie kun sigilen de don ninnu ka anw attaquer sisan u ka anw attaquer ka dimi don anw na ka perte ba don anw kun donc a bɛ fɔ ko kɛlɛ in ko n'an m'a dabila c'est à dire n'an ma négociation kɛ kɛlɛ in tɛ se ka ban a bɛ fɔ k'an tɛ se ninnu na k'an ka sigi ka fɔ kɛ a bɛ fɔ ko Algérie ka continuer ka médiation kɛ parce que bi Mali ye Algérie zappé de bi Mali ye Algérie dabɔ a ka ko la Mali ye Algérie sen bɔ est ce que y'a faamu a ka négociation na avec les groupes rebelles donc o ko min kɛra o de ma bɛn Algérie ma
donc Algérie terroriste ou blasisa ko pour que Mali ka son négociation ma pour que Mali kana aller Algérie yɛrɛ bla ka kuma ɲɔgɔnya kɛ sema mɔgɔw ni Mali cɛ en ko il faut que sema mɔgɔw ka fɛrɛ de kɛ ka Mali attaquer ka perte ba dɔ don an kun donc on est stratégie là ils ont amassé à peu près plus de 200 pick-up Tchembalmo ou kumeka laben jugu ke ankama ou kumeka laben ke ankama ja ou beka ni menace ni baga kanke ja ou ba kalama ko terroriste ou bena le attaquer donc nous attaquer ou ba fo ko lu ya fore ko lu ya fo kanga sika fo ke kanya mbanki ma ko ni strasu sare kima ko dimi meka do auna kima ya anga cheou beka sa donc armée anga satellite ou ananga radaru olu de a repérer ka jatemne ka bwa kalama ko vraiment Mali ni Algérie frontière là c'est mobili ka me ka cha mobili be ka cha mobili be ka tunyoga terroriste be ka cha mototigu be ka cha armée ni renseignement bereki ka bwa kalama wakati mna kunu tezawaten shu konna la mbalmo terroriste u kumel labena an ba do probablement ni armée kuma ko ma kunu u kume so ko be armée attaquer bi ni armée kuma ko ma kunu kuma armée attaquer bi donc armée bolo kalama esia famu ku e rassemblement ke à peu près ni atagale pick-up mingumbe akacha pick-up keme fly mototigi mingumbe a mototigi dadonente sema ka cheduma aka officier de guerre olu be farale nyogonga mbolma we position di drone ma aba do ko fend mene ga di drone mbalma drone munumbe ambulo aba kalama kunu mobili toné yonga femandi a pilote ye ka mobili toné mo yonga mobili toné ga du yonga mobili toné yonga o kaduye ka moto tigi to yonga ka keleke chew to yonga femandi anga drone pilote yo ko bo parce que o ça tellement ne quoi il se ka chama fa ola quoi o sari o sataka teli o sataka chaka teme qui vous kelengele ni yini quoi parce que bombe mime en drone là c'est des bombes de 250 kg à denani de be faire à denani mta 10 millions yona 10 millions tu sais ko ti moto tigi lare i ba to moto tigi ka chaade moto tigi ka fara yonga mobile tigi ka cha mobile tigi ka fara yonga to mu fara la yonga o fara la yonga ore là kunu l'armée malienne a déployé plus de 10 drones TBD Bayaktar balmo ko nouvelle duma wara foye maintenant makla fayna il va donc Turquie ni minambe kana ni drone be kana Mali kono ni wakati na kabwa la kalima auma récemment assigné le PDG du drone Bayaktar le PDG de la société Bayaktar assigné wele aka palais kono ka médaille d'ama ka félicité balmo parce que drone munu nga livrer Mali la sans fla kono iba do ko ya livrer ama kalo woro kono la ka klaka bomundi wa donc on a là Turquie ka avion nana ni drone baden le tuguni drone chaman bare nana tuguni donc on est stratégie là tezawaten kunu Mali di drone nyon ka lawli ni mobile munu jojo le flene ou be rassemblement na wakilat tele shu konna la kabri 21h armée sous le follow damne drone nana est-ce qu'il y a famu mobile munu be kanaka mobile nous repérer pour identifier balma ou repérer les pour identifier à l'aide des frappes chirurgicales des missiles guidés des missiles à guidage laser balma armée missiles follow pli balma vraiment missile follow nous filer à madia terroriste ou ya yini kube yérage missile follow nous filer parce que armée qu'elle a missile follow fli à peu près plus de 50 véhicules olu kera finfin kuruye olu kera bugurinja olu kera poussière olu yelela sur place donc iba e kafo u bolla kubu kunda Algérie kan balmo iba do armée stratégie min ke folo iba armée tara drone do positionner esia famu Algérie yere esia famu nuko kube do Algérie donda yere la Mali armée tara drone do join parce que na u bunde ça donc va faut que bolka du kunda Algérie ka donc drone do jolembe armée kelenga frappe foloke erkele o girina ka yere ke quoi yu klakla moko folo munu sara mais yu kla o koku beka lesan ko kunda Algérie ka kunu ma do ko repérer là
Balmo ou c'est toi ko kunda Algérie ka. Algérie donna la wa soro Mali drone jolen ben tuguni. Drone sababe. Balmo munungo kubu kunda ka. Armée a susolu fana kun. Balmo armée kelen ka susolu kun. Iba ye ka folu ka mobili bɛɛ détruira ko ka mobili bɛɛ yɛrɛkɛ. Ama ban tuguni dɛ. Armée klala tuguni ka tukɔlaw la ka bintu la ka foro la ja dɔw fana kun taru duko. Kelen ni Mali armée commencera à beaucoup détruire armée yu bɛɛ haraki. Balmo mɔgɔ hakɛ sara terroristement ka mɔgɔw la. A ka ca plus de 200 personnes mɔgɔ hakɛ sara. Balmo Iba ye k'a fɔ ka colonel ba dɔ kun bɛ n'a kun bɛ Mali armée tɔrɔ n'a kun tɔgɔ bɛ maliyɛnw bɛɛ da ko Assane Faga est-ce qu'il y'a faamu n balimaw u ka colonel n'o ye Faga ye balimaw ko Faga k'a taara lahara u ka colonel min kun bɛ yen n t'a dɔn ko Assane Faga yɔrɔ a kun bɛ Faga ni Baga de kun tɔgɔ mɛn Amadu Tumani Ture ka taa na Faga in i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ kun kɛra i b'a ye k'a fɔ yɔrɔ dɔ autorité intermédiaire ye kɛlɛbolo kun b'a kun a bolo o n'a ka kɛlɛbolo dɛ balimaw Mali ni Algérie frontière la u y'u anéanti de ko Assane Faga tora la u ko Assane Faga k'a tora la a bɔnɛla fu Mali armée a anéanti balimaw terroristes kun bɛ ka contre-attaque min labɛn pour que ka Mali armée attaquer Algérie k'a fɔ ko n y'a fɔ ye k'a ka sabali a ma sɔn k'o t'a attaquer balimaw i b'a ye k'a fɔ o plan ne échouera donc o plan échoué i b'a ye terroriste ma mɔgɔw dimi ba de donn'u kun hali u yɛrɛ ka chaîne n'u ka plateforme na u y'a fɔ k'a fɔ ko drone ye frappe kɛ u y'a reconnu ko Assane Faga in sara balimaw sisan Algérie de diminen ba don an bɛ wagati min kɔnɔna la yɔrɔ Algérie ye crise in bila ka na niveau dɔ la crise in ma se a y'a bila ka na niveau jumɛn de la n bɛna o expliquer aw ye i b'a ye k'a fɔ Algérie ni mɔgɔ minnu hakili bɛ Algérie la a tɔgɔ kunu yɔrɔ Mali y'u ka ambassadeur Mali y'a wele ka kangarima d'a kan ye Algérie fɛnɛ u ye Mali ka ambassadeur wele k'u fɛla fɔ a ye an bɛ bɔ min kalama tellement que dimi ma kun Algérie fɛ Mali ye frappe minnu kɛ Tezawaten Algérie ye ko kɛ komi i bɛ mɛn ka sɔrɔ i m'a ɲɔgɔn ye u ye mun de kɛ u y'u ka ambassadeur de wele hali Faransi ma girin k'o kɛ k'u ka ambassadeur wele a b'a dɔn o ye diplomatie étape dɔ de n'i b'i diminen don jamana kɔrɔ i bɛ nin baara ninnu de k'a la o kɔrɔ de ye k'a jira k'a fɔ k'i diminen don vraiment k'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ minɛ a jamana la i b'i ka ambassadeur wele Algérie y'a ka ambassadeur wele min bɛ Mali la k'a ka ambassadeur ka na a bɛ fɛ k'a jira ko ni Mali kɛlɛlen don diya tɛ ni Mali cɛ ni diya de b'i ni jamana cɛ i bɛ ambassadeur bila ka taa a bɛ fɛ k'a jira k'ale ni anw man di ko diya tɛ ani anw cɛla la ambassadeur wele sɔn a kɔrɔ ye o de ye sur le plan diplomatique a kɛlen k'o kɛ en vertu du principe de réciprocité Mali fana ye mun de kɛ Mali fana ye fɛɛrɛ kɛ est-ce qu'il y'a faamu ka Algérie a fana ka ambassadeur min bɛ yen Mali fana y'a ka ambassadeur rappelé pour consultation avec effet immédiat est-ce que ça on t'a sɔrɔ Mali ka ambassadeur sera Mali fana y'a jira ko ni fɛn min b'i kɔnɔ o kelen de bɛ ne kɔnɔ ni saya t'i ma ne pɛrɛlen don tolili kama donc i b'a ye Algérie a ye baara min kɛ k'a ka ambassadeur wele Mali o kelen de sara la o de ye réciprocité n'i y'a da n tulo kɔrɔ n fana b'a da i tulo kɔrɔ n'i ye n kɛlɛ ni fɛn min ye n b'i fana kɛlɛ ni o ko kelen de n'i ye ko nasina min kɛ ne la n fana bɛ n ta sara n b'o ko nasina de k'i la a bɛ fɔ de ma droit international la les actions de rétorsion et les actions de représailles an tɛ action de rétorsion de parce que a bɛ ka kɛ dans un cadre légal a ma kɛ cadre disproportionné est-ce qu'il y'a faamu n bɛ ka kuma min fɔ droit international dɔnbagaw u bɛ a dɔn n t'a dɔn ne y'a faamu donc o de siratigɛ la i b'a ye k'a fɔ n balimaw nin ye Mali ni Algérie cɛla de gɛlɛyalen ne tun bɛ ka ko dɔ de fɔ aw ye n'aw hakili b'a la n ko diplomatie n ko c'est le rapport de force ni kuma ma min ban sigikafɔ ma min ban walimaw kɛlɛ de b'o ban ja Algérie tun bɛ janfa de labɛn n'an kama ja a tun bɛ k'a fɔ fɔlɔ dans un premier temps k'an induit piège dɔ kɔnɔ oui a ye n'an ka sigikafɔ kɛ accord d'Alger pendant k'a b'o la a bɛ k'an distrait k'an laɲina ja kun bɛ ka terroristes labɛn dugu ma u ka taa Mali armée frapper e kun bɛna ale kɛlɛ min kan na n balimaw ni kun tɛna diya dɛ
O de la armée konuma, armée ka communication na, armée ko ka ye terroriste baden ne halaki quoi. Et si avant. Donc, on est stratégie là, Algérie a plan de jouer, les. Balmo, a dimina kojugu. Dimin qu'on a la, on la ka ambassadeur wele. Mali frère, Mali a ka ambassadeur wele. Donc, on me moune kè. Ni wakati là-bas, il me de fonganga marfasa. Malien peki buro fa yonga. Il s'est mieux. On a commencé, on a marfasa, on a kelege minansa, ani Algérie tena kisi nyokoma. An Algérie tena kisi nyokoma. On a kelege minansa. Il faut qu'il y ait un niveau mina, Sukhoi 27 à Kacha Mali kono. Mec en Europe fanga autour. Sukhoi 27 nombre il faut qu'il y ait Kacha Mali kono. Système de défense anti-aérien à Kacha Mali kono angatana chamae en Algérie frontière là. Anga keleke mina lulu angatana en Algérie frontière là parce qu'en Algérie amekata chogo mina ante kisi nyoma. Mali ni Algérie te kisi nyoma. Donc on est stratégie là. Mbalmo anga mina anga yini anga multiplier anga code minier révisé kema sarala anga dugujugoro na vula anga bidoro ni kele ou bien biworo ou bien biolom la soro mena mega comment info parce que Algérie ou quoi pétrole ou ba war bedo armement là il faut que anga armement nombre ka anga sur Algérie là parce que farafina jigi de beka ke en Mali de farafina jigi bi donc il faut que Mali armée niveau ka augmenter d'année en année, de jour en jour, de mois en mois. Il faut que Mali armée doit faire une puissance de fait, une capacité de projection. Il faut que doit faire au cas. Donc, balmon, un autorité au cas où athlèto ni là. Vraiment, on me oufo, oui, ambassadeur a rappelé les miens. Donc, on a consommé un athlèto frontière Mali Algérie parce que tension B. Donc, une diplomatie qui est en chocolat. Donc, on a méfié. En même temps, en Malien, en Algérie, en Algérie, destination, tout est wakati. Fin de fin de ni jamana au Mali, à destination, en a tout pour qu'on a mouro kanata, mais kanata do problème, en autorité da donc mala. À kama Algérie, destination, ni wakati, en a tout, ne bourde ni Malien fait. Donc, ni sujet d'amandore, comme un boulot, mais là, quand un sujet flana, il y a comme un cancer, ka aw fo ka barkada balmakɛ n'aw denkɛ don amara sila juri chercheur ka Fatumata Ɲani Batuli fo fantanw dɛmɛli a bɛ ka hinɛ min kɛ fantanw na vraiment an b'a fo la ko bɛɛ ka t'i ka carte biométrique ka taa retirer Fatumata Ɲani bɛ ka campagne min k'o la an b'a fo o tɛmɛlen kɔ ka jigitugu morikɛ n'o ye Cheikh Sofi Ibrahim Buwarɛ n balimaw safinɛ dɔ b'a bolo n'i y'a ko a bɛ siri tigɛ a b'i kisi dabalijugu ma a bɛ garijɛgɛ lana a safinɛ ka dongo don ne yɛrɛ bɛ ko a la tulubara dɔ b'a bolo tulubara in n'i b'a mun a bɛ bonya da i kan a bɛ dawula d'i ma a bɛ mandiya d'i ma a b'i ka sigi diya surtout an ka tunkarankew ani an ka musolakaw aw mago ba ka an ka jɔ nin tulu in na n'an ka commerçants ani Cheikh Sofi Ibrahim Buwarɛ a ka jabɛti fura fana bɛ yen i bɛ t'i ka taux contrôler n'i ka taux contrôler est-ce que i y'a faamu n'i ka taux ni hakɛ min don i b'a fɔ a bɛ fura d'i ma jabɛti traitement wallahi n balimaw i ka to a bɛ stabiliser jabɛti t'i sɛgɛn tuguni donc k'aw fo k'aw barikada aw salamu aleykum